cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ f'a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ. Wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la. Formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan, a bɛ se ka ta gestion clientèle kan, a bɛ se ka ta gestion de la paix kan, o n'a ɲɔgɔnna caman. Missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officiel dilan ka d'u ma. Formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara Trésor Paye fɛ. Trésor Paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la. Trésor Paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ. O musaka ninnu sarali a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma, reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na. QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa k'a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna. APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officiel. Nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Anga cɛfini tabaw ye san 65 sɔrɔ o ɲaɲali kɛra bi génie militaire kɔnɔna la kɛnɛ mun ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana ɲɛmaa bolo général d'armée Asimi Goïta ka se ka cɛfini tabaw olu ka wulikajɔ ni baara min ka kɛ ka o ɲɛfɔ diɲɛmaa ye. Sunkalo o kan ka kɛ labɛnw bɛɛ lajɛlen bɛ ka sabati an ka jamana jagokɛlaw ka ministre Musa Alassane Diallo a yɛrɛ k'a fɔ ko labɛnw bɛɛ lajɛlen kɛra ko yaasa sunkalo bɛ se ka kunbɛn cogo di malidenw bolo. Jiko kɛra sababu ye ka Mali, Mauritanie ani Senegali ka an fara ɲɔgɔn kan kɛnɛba dɔ kan Mauritaniekaw fɛ yen kɛnɛ mun ni a kɛra ji sanuma ani bɛn ni keleya bɛ se ka sabati cogo min na. Kulukorokaw bara yɛrɛ la k'a fɔ ko charbon sɔngɔ gɛlɛlen don ko o bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye ka ɲɛsin kulukorokadenw ma. Amo ni o ye quartier ye ko a camanba de kɛra san 2025 kɔnɔna la. Kulukorokaw bara bangasikaw olu ka kulo ni yɛlɛ o kɛnɛ dɔ sigi mun bɛ bɛn ni keleya ko fɔ. Kɔkan kibaruw bɛ taa ni an ye Burkina Faso kaw bara. Burkina Faso jamana kuntigi kɔrɔ ni o ye Paul Henri Sandago Damiba. Togokaw ye a ladi Burkina Faso jamana ɲɛmaaw ma ko ka a expédier baw ka sanga ni jalaki dɔ binnen a kan kiiri tigilamɔgɔw bolokɔrɔ. Amérique jamana ni Faransi jamana gɛlɛyaba bɛ u ni ɲɔgɔn cɛ bi baw u bɛ ka ɲɔgɔn jaabi kumaw la jamana ɲɛmaa filaw. Ninnu de an ka wula in na kibaruw la bakuruba dɔw ye ka aw fo ka koɲuman dɔn ni sanga in na aw minnu sɔgɔn bɛ ja ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na sɔɔni an bɛna ka na ɲɛfɔli kɛ aw ye nin bɛɛ lajɛlen na a y'aw sɔgɔ ko ɲuman ja ni ka sira bɛɛ lajɛlen na. San 2001 1961 kana bila 2026 na ni o bɛnna an ka cɛfini tabaw olu ka san 65 sɔrɔli o ma arala k'a fɔ an ka cɛfini tabaw bilala sen kan 20 janvier 1961 ka a baaraw bɛɛ lajɛlen laɲɛnamaya yaasa ka se ka cɛfini tabaw olu ka o laɲɛnamali kɛ. Bi sɔgɔmada in na an ka cɛfini tabaw ka ɲɛmaaba ni o ye jamana kuntigi général d'armée Asimi Goïta ale de tun ye kɛnɛ ɲɛmaaba ye yaasa ka se ka kulo in kɛ kulo mun k'a bɛ kɛ yɔrɔ ye ka se ka wolomasiri tabaw u
u ye baara mun kɛ ka yɛrɛ diɲɛma la ani wulikajɔ mun bɛ ka kɛ olumasiri tabaw bolo o kɛnɛ belebeleba in kan an ka jamanakuntigi ale ka kunbɛli kɔnɔna la a ye baara mun kɛ o de ye ka se ka taa filɛri ka o da olumasiri tabaw kan minnu bɛ olu ye wulikajɔw kɛ ka se ka jamana kumabɔ ni o nin tora jamana kumabɔli la ko dépôt de gerbe de fleurs a ye o baaraw kɛ o kɔfɛ jamanakuntigi a taara ko ka jamana jɔnjɔn ni o ye an ka drapeau ye ka a fo ka jɔnjɔn yɛlɛw kɛ i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na jamanakuntigi a ye munumunu salo kɛ ko revue de troupe ka taa foli lase cɛfini taba minnu ni olu kan ka na wulikajɔw kɛ ani ni olu kun kan ka na défilé kɛ cɛfini tabaw suguya bɛɛ lajɛlen an ka kɛlɛkɛcɛ minnu bɛ sanfɛ minnu bɛ duguma kɛlɛkɛcɛw ka suguya bɛɛ lajɛlen olu bɛɛ dɔ tun bɛ ni maa minnu na jamanakuntigi taara ka u fo u bɛ baara mun na ka se ka o dɔn u ye o kɔfɛ an ka cɛfini taba caman ye jɔnjɔn sɔrɔ u bɛ ka baara minnu kɛ jamana yiriwali la o jɔnjɔn dɔw bɛ tali kɛ ko médaille de mérite militaire minnu ni u ye wulikajɔbaw kɛ cɛfini tabaw ka bunakun kan ka jamana ka lakana ani jamana kɔnɔdenw ani fo ka taa se ko médaille de sauvetage o fana taara ka di cɛfini taba dɔw ma minnu ni olu ye maa dɔw ka u bɔ bolola a bɛ se ka kɛ maa nanama sumalenw ye a bɛ se ka kɛ finitigilakaw ye ka u bɔ bolola o jɔnjɔn taara k'a di dɔw fana ma ani médaille de blessé cɛfini taba minnu ye wulikajɔbaw kɛ ni u joginna kɛlɛdaga la ani n'u ye gɛlɛya caman sɔrɔ médaille de blessé jamanakuntigi a ye nin jɔnjɔn bɛɛ lajɛlen ta k'a di cɛfini taba ninnu ma k'o kɛ kɛnɛ ye ka u galabu foni u bɛ ka baara minnu kɛ jamana lakanali ni malidenw ni bololafɛnw o baaraw kama ka se ka o bɛnbase kɛ o ye kebako mun kɛra koba dɔ fana ye nin kɛnɛ in kan o de ye an ka jamanakuntigi a ye musaka ta k'a di cɛfini tabaw somaw ma minnu ni olu nin tora kɛlɛdaga la ko indemnité musaka mun n'a dagusari jɔ sefa wari miliyari 17 ani miliyɔn 200 ani kɔ o de taara k'a di cɛfini tabaw somaw ma minnu bɛ yen nɔ ni olu binna kɛlɛdaga la u somaw ko ka san 10 sara k'a kɛ o misaliba ye indemnité ko k'a di u somaw ma hali n'a sɔrɔ wari o tɛ ni kumabɔ nka a ka kɛ sababu ye k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmaaw keba u jan bɛ cɛfini tabaw bɛɛ lajɛlen na minnu ye u nin di jamana ma ani minnu ye baara kɛ ka se ka jamana kumabɔ o musaka kɛrɛnkɛrɛnnen a taara k'a di cɛfini tabaw ma minnu ni olu binna kɛlɛdaga la u ka denbayaw ka tɛmɛ cɛfini tabaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ o cakɛda mun bɛ yen ni o ye service social ye olu ka bolo kan keba o de kɔfɛ baaraw sɔrɔla ka daminɛ ni o ye défilé ye défilé mun ni cɛfini tabaw ka suguyaw bɛɛ lajɛlen fanfari b'a la fo ka taa se cɛfini tabaw ka kalandenw ni o ye sifinnakaw ye emiya ni a ɲɔngo piritaniyɛw olu bɛɛ lajɛlen défilé kɛ ani fo ka taa se cɛfini taba kɔrɔlen minnu bɛ ni o ye an ka ancien combattants ye olu fana ye défilé kɛ k'a yira k'a fɔ u jɔyɔrɔ mun ka bon kosɛbɛ jamanako la o baaraw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ ani fo ka taa se surveillant de prison ani eaux et forêts douane maaw protection civile ani police nationale cɛfini tabaw ka maa minnu bɛ transport ko bunakun kan minnu bɛ kunnafoli ko bunakun kan minnu bɛ cɛfini tabaw ka jiko n'u ka dumuni ko ani fo ka taa se cɛfini tabaw ka furakɛlikɛlaw ninnu bɛɛ lajɛlen ye défilé kɛ keba o kɔfɛ cɛfini taba minnu bɛ sanfɛ kɛlɛcɛw ni o ye armée de l'air ye ka fara cɛfini taba minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ sow kan minnu bɛ yen nɔ ni olu ye motobatigiw ye ani sanfɛ drone ka fara avion kan sanfɛ pankulu olu bɛɛ lajɛlen ye munumunu salo kɛ défilé kɔnɔna la cɛba k'a yira diɲɛma la k'a fɔ an ka wolomasiri tabaw u kologiralen don u labɛnnen don ma u bɛ ka wulikajɔw kɛ sira suguya bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa ka se ka malidenw ni o bololafɛnw ka o lakana keba halisa an bɛ to 20 janvier o kadira kɔnɔna la an ka jamana kɔnɔdenw ni o ye population civile ye olu fana ma to kɔ nin kɛnɛ in kan génie militaire kan kɔnɔna la population civile ni o ye jamana maa nanama sumalenw ye minnu taara ka taa yɛrɛ finitigilakaw la k'a fɔ jamana baaraw kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen de ka kan baw an bɛ fanga fara ɲɔgɔn kan de finitigilakaw ni civiliw an ye fa kelen ni ba kelen denw de wa an bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ maaw caman bɔra ka taa wolomasiri tabaw k'u ka kɔrɔmadɔni ta ko kora ka ɲɛsin cɛfini tabaw ma u bɛ ka baara mun kɛ malidenw ni bololafɛnw lakanali la keba an bɛ taa fan fɛ an ye munumunu salo mun kɛ ka maa minnu ta an bɛ o dɔ lajɛ Mali bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn kelen mun na o y'an ka armée de ye donc bi an ye u ye mun yira an na donc an b'an ka autorités de fo fɔlɔ
kanga nango autorité général d'armée Assimi Goïta kana ministre de la défense ani kelebolo nyama no ye baro ye parce que o ye mun yira o koroba yira bi anga keleke cɛw o jɔlen no o kolola ka ta denmisɛnninw parce que o ye denmisɛnninw fana yirana mun b'a yira k'a fɔ ko siniɲɛsigi o bɛ ka labɛn donc an bɛ mun fɔ dɔrɔn an b'a fɔ malidenw ye an ka to an ka famaw kɔ fosi tɛ armée bɔ armée de ye jamana ye n'i y'a mɛn jamana wolomasiri tabaw de don donc anw y'an ka wolomasiri tabaw ye jɔda mun na cohésion mun bɛ yen vraiment an bɛ dugawu kɛ ala ka nin kɛ ɲɛtaga ye. Franchement ni si wasara kosɛbɛ je vois président Nagastafou. Franchement l'armée malienne on le soutient 100%. Maliden bɛ b'u kɔ les 23 millions de Maliens. Surtout on a vu la montée de la puissance de l'armée ces derniers temps. Donc an b'u kɔ bi an b'u kɔ sini. Donc nous demandons à tous les peuples maliens an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka jamana in minɛ ka kɛ kelen quoi. Ne kɔni bi ne ka jateminɛ ye min yira an na hali bi an k'an ka sɔrɔsiw dɛmɛ an k'an ka tenitigiw dɛmɛ an ka jamana in ta an bolo fila la k'a don an ŋaniya la quoi pour que an bɛ se ka jamana in dɛmɛ ka bɔ gɛlɛya min bennen b'an kan kɛlɛ min bennen b'an kan an bɛ se ka jamana in dɛmɛ ka bɔ o kɔrɔ quoi. Ne kɔni nisɔndiyara parce que kɛnɛ kan n ye fɛn caman ye donc ne nisɔndiyara quoi. An ka jamana ɲɛmakɔrɔ ala ka hinɛ la n'o ye Modibo Keyita ye ale tun ye décision ta ka dunan fɛn o fɛn tun b'an cɛla n'u ka kɛlɛkɛcɛw tun b'an cɛla notamment nazara ninnu n'o ye français ye base française fɛn o fɛn tun bɛ yan a y'a ɲini u fɛ u ka Mali bila u kan ka kɛnɛ to a ye yalasa an yɛrɛ bɛ se k'an ka lakana ta bala donc o yamaruya dilen ka diɲɛ ambassadɛrw wele lasigidenw Mali kɔnɔ yan ka kunnafoni d'u ma ka tila ka délai d'u ma o don kɛra le 20 janvier 1960. Bi ye don belebeleba de ye anw ɲagarilenba de ye et puis fiertéba de don maliyɛn cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen ma parce que ala ye nin donba yira an na san 65 o tɛ tile 65 ye o tɛ kalo 65 ye donc u ka bravoure n'u ka persévérance n'u ka u ye baara mun n'u ka courage vraiment ka ni jamana yɛrɛ kanu mun b'u la an ka sɔrɔsiw la donc an bɛ yan bi k'u soutenir ka tila k'u féliciter. Vraiment ne kɔni ye min ye bi vraiment n bɛ ala tanu bɛ tun b'a dɔn an ka armée tun bɛ situation min na kabini ɲɛmɔgɔw nana u ye décision dɔ ta walasa ka se ka baara kɛ walasa armée ka se sɔrɔ parce que jamana kɔnɔ ni armée t'i bolo foyi t'i bolo jamana yɛrɛ bɛ jɔ n'a ka armée de bon ni armée t'i bolo fana mɔgɔ tɛ siran ye u bɛ n'i ka fɛn bɛɛ lajɛlen ta i yɛrɛ bɛ kɛ fɛn fu n'o kɔni kɔni ne ye min ye kɔni n bɛ ala tanu n bɛ ala fo n b'a fɔ hali bi ala ka dɔ fara an ka armée ka se kan. Fɛn damadɔ bɛ yen o bɛ mɔgɔ hakili sigi a fɔlɔ min ye ne hakili yɛrɛ sigi fɔlɔ maa minnu sara jamana ye n'u denw tora la k'olu kɔ suma min fɔra k'o d'u ma ka na kɛ bɛn na filanan n'i ye jateminɛ kɛ défilé kɛra unité fɛn fɛn défilera a kelen o kelen a bɛɛ n'a ka force spéciale bɛ yen mun bɛ jatigɛwale kɛlɛ kɛ n'an b'a fɔ o ma ko terrorisme ani banditisme criminalité donc n'i ye sabanan n'i ye jateminɛ fɛnɛ kɛ bɛn ni kelenya mun bɛ sarasiw yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ ani sarasiw yɛrɛ nisɔndiyalen don ka civiliw ye u cɛ la o bɛ mɔgɔ nimisi wasa. donc nin ye somɔgɔ sama ye ne yɛrɛ bolo ani minnu tun bɛ k'a layɛ direct la anw jigi dalen don u kan kosɛbɛ bi ne yɛrɛ u ye ne yɛrɛ ji cira ne yɛrɛ ɲɛ kan o musɔn bolo quoi parce que an ka mɔgɔ ça montre que vraiment ils ont déterminé matériel bɛ yen puis u déterminé don quoi. baara ninnu bɛ maa nimisi wasa kabi bi tɛ ni a ye an ka yɛrɛya bɛ an bolo bi sɔrɔsiw de y'u jɔyɔrɔ fa ayiwa i ka dɔn k'a fɔ baaraba mun kɛla o kɔnɔna na o bɔra ŋaniya ɲumanyala min bɔra an ka ɲɛmaaw yɛrɛ yɔrɔ la barisa ni ɲɛmaa ŋaniya ka ɲi a bɛ kɛ sababu ye ka se ka woromasiri tabaw ka labɛnw sabati ka se ka jamanadenw lakana ayiwa minnu yera bi vraiment a bɛ wasa kɛ jamana ɲɛmaa yɛrɛ yanni bi cɛ a tɛmɛna a ye kɛlɛkɛminɛ kura dɔw di ayiwa an ka woromasiri tabaw ma o bɛ kɛ sababu ye k'u ka cɛsiri tɔ banba ayiwa wasa kɛnɛ kan. Alisa an bɛ to keba 20 janvier o kadira kɔnɔna la
yani bi défilé cɛ kunungo an ka jamana kuntigi général d'armée Assimi Goïta a ye minɛn dɔw ta ka a di cɛfini tabaw ma minnu bɛ génie militaire kɔnɔna la yaasa ka se ka u dɛmɛ u bɛ baara minnu na génie militaire ko olu ka baara ye lakanako b'a la ani u ka baara bɛ jɔ kosɛbɛ sigida yiriwaliw ani baara minnu ni o bɛ ɲɛtaa kuntalajan sira bɔ ni o dɔw ye siraba dilan ani fo ka taa se baaraba wɛrɛw ma minnu bɛ kɛ sababu ye ka an ka sigidaw ka olu yiriwa o baaraw kɛ o siratigɛ de la kɛnɛ in kan an ka jamana kuntigi ale kɛlen ka minɛnw ta k'a di cɛfini tabaw ka minisiri ni o ye général de corps d'armée Sadio Kamara a y'a ka nisɔndiya yɛrɛ baw ko cɛfini taba minnu binna kɛlɛdaga la ani minnu minɛna fo ka taa se minnu ye gɛlɛya sɔrɔ ko nin b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmaw hakili b'u la ani baaraw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka cɛfini tabaw ka u galabu foni halisa k'u bila wulikajɔ ani baaraw la olumasiri tabaw ka ɲɛma yɛrɛ k'a fɔ ko an bɛ ka wulikajɔ ni baara mun kɛ olumasiri tabaw ka minisiri Sadio Kamara ko an ye sebaya mun sɔrɔ ni o y'an ka cɛfini tabaw ye ko de y'a to wulikajɔw bɛ ka kɛ an kama nka ko an ka cɛfini tabaw olu ka wulikajɔw n'u ka cɛsiri o bɛ ka to diɲɛ kɔnɔ bi an bɛ ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jɔyɔrɔ mun ni o ye yɛrɛtigiya ye souveraineté diɲɛ bunakun kan tilala ka yɛrɛ k'a fɔ ko génie militaire a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ cɛfini tabaw olu ka sira fɛ baw u ka baaraw o fanga bon kosɛbɛ ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ yaasa ka se ka an ka cɛfini tabaw k'u kologiriya o bɛ baara mun na jamana kɔnɔdenw lakanani ka bɔ o la ka tila ka développement ni o ye ɲɛtaa baaraw ka olu fara o kan ko jamana kuntigi a ka nin hakilina in kan ka fɔ hakilina mun n'a bɛ ɲɛtaa kuntalajan siraw ko olu bɔ kibanan bɔr'o kɔnɔna la an bɛ taa jagokɛlaw ka minisiri ani bayɛlɛmaliso Musa Alassane Diallo kunungo ale ye jalajɛ dɔ kɛ Keba bawo ko sunkalo natɔ filɛ nin ye sunkalo kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ maaw kamana gan o de ye sɔngɔko ye o de la an ka jagokɛlaw ka minisiri ani jagokɛlaw ani fo ka taa se maa minnu bɛ minɛnw ladon ani maa minnu bɛ jagoko sira fɛ ani caman de ye ɲɔgɔn kumaɲɔgɔnya ko baaraw bɛɛ lajɛlen ka kɛ maaw mago bɛ jɔ fɛn kunfɔlɔ minnu na dala dumuniw olu ka se ka sɔrɔ jamana fan bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la ka sɔrɔ gɛlɛma k'a la jango ko sunkalo ye waati gɛlɛnba ye waati mun na ni maaw ka mago bɛ bonya kosɛbɛ o de la k'u ye nin ɲɔgɔn sigi sen kan Keba yaasa ka se ka gɛlɛyaw ani ka malidenw ka lafiya nin waati in kɔnɔ ka o baaraw daminɛ kabi sisan minisiri yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna sɔngɔ dɔ ta TVA la ni o exonération ye fɛn mun ye dala dumunifɛn kun fɔlɔ dɔw maaw mago jɔ mun na ani fo ka taa se minɛn minnu bɛ bɔ jamana wɛrɛ la ka don an fɛ yan nɔ taxi minnu bɛ bila kan n'u b'a wele ko taxe conjoncturelle k'u bɛna o taxi caman ka olu yɛrɛ bɔ yen hakaja k'o taxi bɔ yen ko yaasa maaw mago jɔ dala dumunifɛn minnu na an ka se ka o sɔrɔ sunkalo kɔnɔ nɔgɔya la wa ko o minɛn minnu dɔw bɛ tali kɛ sukoro malo ani fo ka taa se tajiko kuma b'o la nin bɛɛ lajɛlen kan wa bilankɔrɔko sira fɛ an ka jagokɛlaw ka minisiri yɛrɛ k'a fɔ Keba ko bilankɔrɔ mun bɛ yen ni o ye stock ye ko a fanga ka bon kosɛbɛ ko bɛ maa jigifa bawo ko sukoro stock mun bɛ yen ko o bɛ t'i jɔ tɔni 25 hakɛ la olu ye minnu jateminɛ kɛ wa ko malo fɛnɛ ko office Niger kɛn bɛ k'a yɛrɛ k'a fɔ malo tɔni 15 ko o bɛ yen nɔ o mun ni o bɛ se ka kɛ ka jamana kɔnɔdenw ka mako ɲɛnabɔ waati gɛlɛnw kɔnɔ wa ko fɛn mun ye tajiko ye ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ taji bɛ ka na wa ko fɛn mun ye Kayi ani Bamako sira ye o mun sira nafa ka bon kosɛbɛ ko ɲɛ bɛna sin o ma kosɛbɛ ka se ka o sira lakana yaasa taji caman ka se ka don malidenw ka se ka taji sɔrɔ ka u ka magoɲɛciw kɛ jango an bɛna le sunkalo waati mun na Musa Alassane Diallo y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a ka kan jagokɛlaw maa fɛn bɛ jagoko sira fɛ transporteurs ani kɛnyɛrɛye tigilamaw bɛɛ lajɛlen ka u fanga fara ɲɔgɔn kan ko n'o kɛra an bɛ laɲini mun an mago ye mun ye laɲini ye mun ye ni o de bɛɛ lajɛlen ka se ka dala dumunifɛnw sɔrɔ ani bɛɛ ka se ka lafiya sɔrɔ ko o bɛ se ka yiriwa cogo min na Keba n'an bɔr'o kɔnɔna la ji o de kɛra sira ye Mali Senegali ani Moritani ɲɔgɔn cɛ ka bɛn ni keleya o sira bɔ bawo sigiba dɔ o bɛ ka kɛ Moritani-kaw bara yaasa ka se ka kuma ko Mali ni Moritani ani fo ka taa se Senegali an ka se k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka ji sanumanw olu sira bɔ cogo min na wa jiko kɔfɛ ko ka waati yɛlɛma kɔlɔlɔw ka o kɛlɛ ka fara o kan kumaw bolila mun kan bɛn ani keleya ka se ka sinsin jamana saba ninnu dancɛw kɔnɔna la
ni kuma dɔw la gɛlɛya bɛ don jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ sigiɲɔgɔnya kɔnɔ o ti ban ko nin projet in ni hakilina in bɛna kɛ sababu ye ka se ka o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen ban an ka jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ Mali fo ka taa se Senegali ani Moritani ma bawo ko hakilina mun kɔnɔ la baaraw bɛna kɛ k'an fanga fara ɲɔgɔn kan ji sira minnu bɛ a jamana saba ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka a ji siraw la waleya ka u dilan ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ji sira sɔrɔ wa o lakanali ko bunakun kan waati yɛlɛma kɔlɔlɔ kɛlɛli ko lakana ko tɔn bɛ sigi o kan kosɛbɛ o bɛ kɛ sababu ye gɛlɛya minnu bɛ jamana sabaw ni ɲɔgɔn cɛ kuma dɔ la ni o bɛ na ko o gɛlɛyaw bɛɛ lajɛlen bɛ wuli ni jalajaba in kɛnɛ kan Mali lasigiden mun tun bɛ yen nɔ ni o ye Musa Birali ye ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin hakilina in ye hakilina ɲumanba ye a bɛ kɛ sababu ye ka an ka jamana sabaw ka ɲɛtaa kuntalajanw ani an ka jɔɲɔgɔnyaw k'u kologiriya hakilina in ka musaka bɛ ka bɔ diɲɛ sigilan ni tɔnba Nations Unies u ka hakilina dɔw bolo n'u b'a wele ko UN Peace Building ani fo ka taa se OIM ani UNICEF olu bɛɛ lajɛlen ka bolo ɲɔgɔn ma kɔnɔ ko nin hakilina in kan ka tɔbɔtɔ k'a tare kosɛbɛ bawo sira don sira mun bɛ ka na ni bɛn ni keleya ani ɲɔgɔn minɛ o sira ye keba yan'an ka taa an ka marabolola kibaruyaw kɔnɔ la fɔlɔ an bɛ fiɲɛ bɔ an senkɔrɔ. Aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ ni Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Kiba kulukorokaw bara san 2025 kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko AMO ni o ye assurance maladie obligatoire o carte ko a ba 13 ni 700 o de bɔra kanamu u ka direction mun bɛ kulukorokaw bara olu de ni hakilina bɔ ka bi ka yɛrɛ la k'a fɔ ko AMO a donnen no ba la kosɛbɛ wa maaw caman bɛ k'u ka carte sɔrɔ o siratigɛ la yɛrɛ k'a fɔ ko carte ba 13 ni kɔ mun bɔra tantɔn ko SMS o ka bolokan ni o ye CMS olu ka bolokan ko carte ba 8,300 o bɔra INPS ka bolokan carte AMO o ba 5,434 o bɔra o kunnafoni de bɔra ka bin kana mɔfɛya k'a fɔ ko AMO in a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kɛnɛyako sira fɛ o de la wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka sɛbɛnfura kow ɲɛnabɔ hakaja maa caman garisɛgɛ ka se ka don nin furakɛli ani nin bilakɔrɔ cakɛda ninnu na ka u makow ɲɛ Kulukoro marabolo kɔnɔ gawukaw barala k'a fɔ ko mɔbili dɔ binganikɛlaw taara bin a kan mɔbili mun ni a tun bɛ ka taa Banunku o de kɔnɔna la ka sanga ni karidon ye ka taa finitigilaka minnu bɛ yen nɔ ni olu ma se ka bugunatigɛ maa ŋana jugu arala k'a fɔ ko u taara bin mɔbili in kan Ntaka o masurunyala dugu min bɛ n'u b'a wele ko Kaji arala k'a fɔ ko u ye mɔbili kɔnɔnamaw ka u bɛɛ lajɛlen lajɔ ka wari bɔ dɔw kun ani fo ka taa se mɔbili chauffeurkɛ yɛrɛ ko u ye a laɲini u ka 1000 bɔ n'o tɛ k'u bɛ marifa ci a la arala k'a fɔ kibara minnu na y'a sɔrɔ ko u ye marifa ci fɛn mun ye mɔbili bolibaga o sen na ka sɔrɔ ka fiɲɛ duru nka ko wulikajɔw bɛ ka kɛ yaasa ka se ka ni maa kofɔlɔ binganikɛla ninnu ka o sira labɔ Bangasikaw bara seko ni dɔnko kɛnɛ ani farikolo ɲɛnajɛ o dɔ sigira ka sanga ni janvier kalo tile 19 ye a 19 de kun don bawo ko san o san a baara bɛ sigi u bolo yaasa ka se ka maaw bila kɛnɛ kelen kan kɛnɛ mun na seko ni dɔnko farikolo ɲɛnajɛ k'o kɛ bɛn ani keleya o taamasiyɛn ye maaw bɛ bɔ Bangasi dugu fan bɛɛ lajɛlen na yaasa ka se ka taa ɲɔgɔn minɛ ani ɲɛnajɛ minnu ka ɲɔgɔn dɔn ani fo ka taa se laadala fɔliw ani farikolo ɲɛnajɛ ni a ɲɔngow ka olu bɛɛ lajɛlen kɛ ɲinanta ye o kun ye a bonya ni a karama ta k'a sigi
an ka jamana ministre min ka ca ɲɛsilen bɛ bɛn ni keleya ani cɛfɔ ni kanbɛw ni o ye général de corps d'armée Ismail Wage. Maɲinakaw bara dɛmɛ dɔw tara k'a di u ka kɛnɛyaso ma ani fo ka taa se k'a di musojɛkulu dɔ ma dɛmɛ minnu bɛ tali kɛ fɛn mun ye pano solaire ye ani ji bondow ka o ta k'o d'u ma pano ni batiri lithium ko ka se ka o di kɛnɛyaso ma kɛnɛyaso ka se ka baaraw kɛ n'o ye yaasa banabaatɔ caman bɛ se ka kɛnɛya sabatilen sɔrɔ cogo di ka sɔrɔ kurantigɛ ma gɛlɛya lase u ma dɛmɛ in fɛnɛ sera musojɛkulu ma musojɛkulu mun ni olu bɛ wulikajɔw la dugu yiriwali olu kama a yirala k'a fɔ u ka sigida minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ Mayina kɔnɔ ni o dɔ bɛ tali kɛ Jalo la ani fo ka taa se Mayinandi olu maaw bɛɛ lajɛlen bɛɛ ye dɔ sɔrɔ nin ko in na musojɛkulu kɛnɛyaso ɲɛma ni o ye SESCOM ye ale y'a ka nisɔndiya yira baw ko dɛmɛ min taara k'a di u ma a bɛna ŋɛni bɔ u senkɔrɔ kosɛbɛ a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ fara u ka kɛnɛya sira a yakubali kan kayikaw bara u ka kin mun bɛ ni o ye diyala ye dolanti kɛnɛ o dɔ sigira ye dolanti terrain mun b'a wele ko synthétique terrain mun ni sifinakaw bɛ taa dolantanw ni farikolo ɲɛnajɛ suguya tɔw kɛ yen nɔ ko o kɛnɛ mun sigilen filɛ nin a kɛra nisɔndiyakoba ye bawo ko maa dɔ de ye nin kɛnɛ bila sen kan ni o ye setigi dɔ ye k'a di sifinakaw ma sifinakaw ka se ka to u ɲɛnajɛ u ka farikolo ɲɛnajɛ suguya bɛɛ lajɛlen na sifinakaw minnu ni olu bɛ nin sigida in kɔnɔna la sifinakaw ka jɛkulu bɛɛ lajɛlen ka nisɔndiya yira ka ɲɛsin nin hakilina in ma kitakaw bara buguda mun bɛ yen nɔ ni o ye ɲarigabugu ye ko ale kɛra buguda ye a lakodɔnna sɛbɛnfura fɛ k'a fɔ ko a kɛra kita bugudaw la 374 ye bawo ko bugu in a kun dɔnnen tɛ nka sɛbɛnfuraw de la u ye yamaruya di ka a lakodɔn ka ni sigida ni o ye ɲarigabugu k'a lakodɔn k'a kɛ buguda ye ɲarigabugu ko a bɛ Kofeba o commune fɛ kita marabolo kɔnɔ wa ko a dugudenw bɛɛ lajɛlen an bɛ don min na ko bi guwa 200 ɲɔngo o de bɛ yen nɔ wa maa 2000 ɲɔngo o de bɛ dugu in kɔnɔ ko a kun ka kan dugu in a ka se ka lakodɔn sɛbɛnfuraw la kulukorokaw bara la k'a fɔ ko charbon sɔngɔ gɛlɛyalen n'o yen kosɛbɛ bawo ko ka sanga ni nin waati in ye kuma dɔw la charbon bɔrɔ tun bɛ sɔrɔ 900 nka ko a bɛ ka taa yɛrɛ sɔrɔ 1100 1200 la charbon feerelaw minnu bɛ yen nɔ olu kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko transport ko ni o de ye ka charbon donni ka na ko o gɛlɛyalen don o de bɛ ka kɛ sababu ye ni charbon bɔrɔ bɛ se ka yɛlɛ nin cogoya in na maaw kɔni jɔrɔlen don ni o ye gɔrɔnɔw ye bawo k'an bɛ ka taa fɛn mun ye sunkalo masurunya mun ye sunkalo bɛ ka don ko charbon gɛlɛyalen tantɔn a du jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ se k'a fɔ tobili yɛrɛ tɛ taa charbon kɔ duguba kɔnɔnaw la ko n'o gɛlɛyara tan ko a bɛ maa kamana gan keba an bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka taa an ka kɔkan kibaruyaw kɔnɔna la dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu don wari t'a de o kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni kuran bɛ sara n'a ye krediw bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Keba Togokaw bara Burkina Faso jamana kuntigi kɔrɔ farancɛla fanga kɔnɔ ni o ye Paul Henri Sandaogo Damiba ni Burkina kiritigilamaw kun kɛmɛ ka kiri bin a kan ka jalaki bin a kan baw ko a ye baara dɔ kɛ minnu tɛ sariya kɛ ka sangani ni maa kofɔlen kun dagalen don Togo jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko Togo jamana ɲɛmaaw ye Damiba ka a di Burkina Faso kaw ma kibaruya mun ni a kun bɔra ka bin wa Togo jamana ɲɛmaaso olu ye kibaruya in ka a sɛbɛntiya n'u ka ɲɛmaaso ka kibaruya dɔ ye ka sanga ni janvier kalo tile 19 ye u y'a yira k'a fɔ ni o ye Togokaw ye ko jalaki mun binden don jamanakuntigi kɔrɔ in kan farancɛla fanga kɔnɔ ni o de ye Damiba ye o jalakiw de kama ani olu ka sariyaw ni diɲɛ sariyaw kɔnɔ
o de la togoya ye k'a fɔ a ka kan a ka taa jɔ kiri ɲɛkɔrɔ bawo ko jalaki mun kun binnen don damiba kan a dɔw bɛ tali kɛ a ye jamana ka nafolo ka a yuruguyurugu ani fɔ ka taa se a ye nafolo yuruguyurugu siraw kɛ ni o ye blanchiment illicite ye corruption yuruguyurugu baaraw ka o caman kɛ ani fɛnɛ a ye maa buruja walew walima maa jolibɔn walew olu kɛra ni a nɔ bɛ minnu na ani fɔ ka taa se ko caman fɔra a ma minnu ni sariya ka jugu o la kosɛbɛ ni o dɔw bɛ sariya bila ka baara kɛ i n'a fɔ o togokaw y'a kɛ cogo min na kibaruya in kɔnɔ o y'a k'a fɔ o siratigɛ de la olu y'a k'a fɔ jalaki minnu binnen n'a kan a jalakiw ka jugu kosɛbɛ a kan ka taa jɔ kiiritigilamaw ka ɲɛkɔrɔ ka sanga ni sariyaw ye o de la ko togo jamana ɲɛmaaw u ye nin hakilina ta ka daminba ka a bila ka na di burkina faso jamana ma yaasa a ka se ka t'i jɔ kiiri ɲɛkɔrɔ jalaki min binnen a kan ka se ka kiiri tigɛ ka a jaabi n'a kungun na ɲɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen k'o bɔ ɲɔgɔn na nigeriya jamana kɔnɔ a yɛrɛ la k'a fɔ ko kerecɛn dinɛ tigilama maa 100 ani maa 63 ko olu de taara k'u enlever u ka bandi dɔw fɛ bawo ko bandi dɔw bɛ yen nɔ olu bɛ taa don batokɛyɔrɔw de la ka taa ni maaw ye u ka sigida min bɛ yen n'u b'a wele ko kaduma a kɛra kaduma de kɔnɔ ka sanga ni karidonya ye ko nin bandi ninnu u taara se egilizi kofɔlen na ka batokɛlaw to batow la dɔrɔn ka se ka taa don ka maaw ta ka taa n'u ye ko nin n'a ɲɔngow a bɛ deli ka kɛ nigeriya jamana kɔnɔ ka caya bandi ninnu bɛ maaw ta ka weleli de kɛ k'a fɔ ko ka wari d'u ma n'u b'a wele ko rançon ko u bɛ o wale ninnu na a bɛ waati jan bɔ wa a caman bɛ ɲɛsin kerecɛn dinɛw ani silamɛ dinɛ maaw ma dinɛ ɲɛmaaw ani fɔ ka taa se batokɛlaw kuma caman u b'u ɲɛsin olu de ma ka sɔrɔ ka weleli kɛ ka nafolo ɲini u kan wa ko wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka kɛ nigeriya jamana ɲɛmaaw fɛ yaasa ka se ka ni bandiba ninnu ka u kɛlɛ olu minnu ni u bɛ ka ni damatɛmɛ wale ni garitɛ wale in ta ka ɲɛsin dinɛ tigilamaw ma mozambique jamana kɔnɔna la sanlaw ta dɔw nana minnu n'a kɛra sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na jɛkulu minnu ni olu bɛ waati gɛlɛnw olu bunakun kan olu kɛlɛli kama o jɛkulu caman kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko nin sanlaw ta in a ka tiɲɛni da dagosi bɛ ka bonya kosɛbɛ bawo ko k'a daminɛ ɔktɔburu kalo la ka so bi ma ko san ye tiɲɛniba mun kɛ a kɛra sababu ye ka so camanba de foron wa maaw ni tora la maa caman joginna ko o de la a ka kan situation urgence ka se ka sigi fɛn mun ye mozambique jamana kɔnɔna la ko in yɛrɛ kɛlen mozambique jamana ɲɛmaa ni o ye daniel chapo ale kun kan ka taa taamala forum économique mondial la davos ko a ye a ka taama ka a bɔ a ma yaasa ka se ka taa nin koɲɛ a kɛ baw ko sanlaw ta yen k'a daminɛ octobre kalo la ka se bi ma a ye maa mun sɔrɔ k'a bɛ t'i jɔ maa 400 ani kɔjan na wa ko a ye guwa minnu fɛnɛ sɔrɔ a kɛra sababu ye maa minnu ni u taara n'u ye kɛnɛyaso la o bɛ t'i jɔ maa 40 ani kɔ ko a ye olu de sɔrɔ wa ko maa minnu ni tora ko in na a dogosi ka bon kosɛbɛ o de la ko wulikajɔw bɛ ka se ka kɛ ka se ka dɛmɛ don maaw ma maa minnu ni olu ye gɛlɛya sɔrɔ sangalaw ta tiɲɛni o kan faransi jamana ni amɛriki jamana ka koɲɛw bɛ ka gɛlɛya bawo amɛriki jamana ɲɛmaa donald trump ale ye kuma dɔw ta ka a ɲɛfɔ ka dase faransi jamana ɲɛmaa emmanuel macron ma bawo k'u ye emmanuel macron wele a kana don jɛkulu kɔnɔ donald trump kɛn bɛ ka kulu mun sigi ko k'a kɛ bɛn kulu ye ko faransi jamana ɲɛmaa de y'i ban ka amɛriki jamana ka weleli lamɛn ka don o jɛkulu kɔnɔ o de ma ja donald trump ye trump fana ka kɔrɔfɔ dɔw la kunnafonilaw ɲɛkɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ ko ni emmanuel macron ma sɔn ka don kulu in kɔnɔ ko ale fana bɛna gɛrɛntɛ ta ni o ye salen taxi k'a da faransikaw ka gulɔ suguya min bɛ ni o ye vin ani champagne ye k'a da o kan fɔ ka bɔ 100 sara la ka se 200 ma 200% k'a bɛna o da o ka taxi kan ni emmanuel macron ma sɔn ka don ale ka kulu kɔnɔ a ye kulu mun sigi ko k'a kɛ bɛn ye ka ɲɛsin gaza ani fɔ ka taa se jamana wɛrɛw ma ka bɛn sigi a kɔnɔ o de la faransi jamana ani amɛriki jamana u ka kow a gɛrɛntɛ bonya bɛ an bɛ don min ko bi afghanistan jamana kɔnɔna la bamaciya wale tigilama mun kɛn bɛ ka alisilamɛya birifini biri u yɛrɛ kan ko état islamique olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko olu nɔ de ye susuli dɔ ye susuli mun taara ka a ɲɛsin restaurant dɔ ma ni o ye chinois ka dumuni feereyɔrɔ ye a yɛrɛ la k'a fɔ ko restaurant in kɔnɔna la ko chinois olu mun bɛ ka restaurant feereli kɛ
ko a ma kelen ani tora ko in na ani fo ka taa se maa wɔɔrɔw ma bawo bamaciya wale ni waka wale tigilama ninnu ni état islamique o y'a yira k'a fɔ ko kun jumɛn la olu ye chinois ka restaurant susu bawo ko Afghanistan kɔnɔ chinois kun kɛn bɛ ka o ɲɛsin alisilamɛw ma u ka yɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni o dɔw bɛ yen nɔ ko Uighur silamɛ minnu bɛ yen ko chinois kun kɛn bɛ ka o lajɛ ni ɲɛjugu wa ka gɛrɛntɛ dɔw ta ka da u kan o de la ko olu ye susuli ta ka a da chinois ka ni restaurant in kan ko n'a kɛra sababu ye ka maa 7 ɲɔgɔnw ka o bɔnɛ ani na o maaw la chinois ka den o kelen bɛ a la nka fɛn min ye Afghanistan jamana ɲɛmaayaso olu ma cikan kɛrɛnkɛrɛnnen bɔ nin ko in na fɔlɔ mun bɛ tali kɛ ni susuliwale in kan nka état islamique olu kɔni ye a revendiquer k'a fɔ ko olu nɔ de ye ni susuliwale in ye ni ne bɛ dan siri an ka wulada in na kibaru la kiba mun sera ka fara ɲɔgɔn kan ni kuma in na ka lase an lajɛbagaw bɛɛ lajɛlen ma an b'a fɔ ka ko ɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔn bɛ jani na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ waati wɛrɛ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan jaw lasera aw ma a balimakɛ kiba jalo fɛ a kan bɛn an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45